danaya la renouveau télé sugantili la sɔgɔmada fɛ foli an b'o bila ka taa di an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don anw na ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila renouveau matin ni ye kɛnɛ sigitɔla ye. Foli ni wale ɲuman dɔ an b'o bila ka taa di an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi ye tarata ye janvier kalo tile 19 san 2021 solika wuli kɛbagaw ni aw de ka kɛnɛ aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la ka ban n'aw bɛ ka renouveau télé lajɛ an bɛ aw fo aw minnu fɛnɛ sɔgɔlen don anw na ni sanga kɔnɔna la aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni yɔrɔ in na anw lamɛnbaga jɛkulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ radio renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye radio ɲɛlini ka bɔ Segu n'a lamini ka foli bɛ an sɔgɔmada in na radio Benkan ka bɔ Kerewani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Besago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dambe ka bɔ Boron radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Nchiba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi aw me lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila nin kɛnɛ a bɛ sigi aw de ye k'aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban aw ka tile journée kɔnɔna la a ye aw bisimila bi tarata renouveau matin an ka kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakuruba la olu de filɛ nin ye fɛn min ye wulikajɔba min bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la ni o bɛna kɛ janvier kalo tile 20 nata ni maliden dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka laɲini ye faransi finitigilakaw ko olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la aw kana ɲina k'a fɔ maliden fanba fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ olu fɛla ye o la jɛmukan in bantɔ la Isa Kaba Sidibe ale kɔni bɛna synthèse kɛ ni situation in kan min b'a to aw bɛ se ka faamuyali kɛ nɛgɛjuru sira fɛ anw ni Mali Konate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ Mali Konate ale bɛ maaw fɛ maa minnu y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko faransi finitigilakaw ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ko ale fɛla tɛ o ye an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna kana ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan o kɔfɛ ani Ben le cerveau fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ Adama Ben Jara ale min yɛrɛ ye ni ko in labɛnbaga maa dɔw ye fɛn min kɔni ye Adama Ben Jara olu de ka laɲini ye k'a fɔ ko faransi finitigilakaw ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la kuma bɛ di a fɛnɛ ma sɔgɔmada in na a ka se ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye CNT maa ɲɛma o ye communiqué min kɛ a ka bɔ ka a fɛla di o kan Amadou Lassana Konare ale bɛ yan nɔ ka se ka don kibaru lase aw ma bamanankan na siraba kunnafoni o ye Sori Ibrahima Diallo ka wulikajɔ ye kɛnɛya kunnafoni bɛ Hawa Daɲogo bolo Alexis Kalandrima sɔn fɛn min ma o bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la bi tarata jɛmukan kɔnɔna la ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye Amadou Lassana i ni sɔgɔma ni sɔgɔma fanta tɔmɔta somɔgɔw bɛ di baasi t'i la n bɛ Ala tanu bi taa nin ma nɔgɔn dɛ cogo di bi taa kɛnɛmana a bɛ n'a fɔ i b'a fɔ de fifalan bɛ maa min bolo a bɔlen Kulibali la k'a fɛ a bɛ k'a fifa cogo min a bi taa nɛnɛ a projet ma nɔgɔn dɛ k'a fɔ bɛɛ ye man k'u janto yɛrɛ la farikolo ka lakana denmisɛnninw janto ka k'u la denba minnu bɛ sunɔgɔ fo ka gɔrɔndɔ ka denmisɛnninw to yɛrɛ la k'u fana sera sabali sa k'u janto denw na nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na i bisimila sɔɔni dɔrɔn i ni lajɛbagaw ni lamɛnbagaw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan yanni o cɛ wagati bolodacogo ale filɛ ni o ye météo ye wagati ale bolodacogo filɛ nin ye sankolo o diyalen bɛna to Mali fan bɛɛ fɛn min ye fonɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min yɛrɛ fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati bi tile journée kɔnɔna la a bɛ dépend marabolo kɛcogoya la fɛn min ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ marabolo dɔw la i n'a fɔ ladalako la min bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya fitinin don yɔrɔjan yelu olu la o la bi tile in na température bolodacogo filɛ nin ye Kayikaw fɛ yen nɔ tile in na olu ka température hakɛya bɛna t'i jɔ degré 36 la Kulikoro Sikaso tile in na olu ka température hakɛya o bɛna t'i jɔ degré 35 la Segukaw ta bɛ jigin ka na 34 na Mopti tile in na olu ka température hakɛya o bɛna kɛ degré 35 ye Tombouctou olu ta bɛ kɛ 32 ye Gawokaw fɛ yen nɔ tile in na olu ka température hakɛya bɛna t'i jɔ degré 33 la Kidalikaw olu ta bɛ jigin ka na 29 na Menaka tile in na olu ka température hakɛya o bɛ t'i jɔ degré 30 la Tawdenikaw ta bɛ jigin ka na degré 25 la Bamako district kɔnɔna la tile in na température hakɛya bɛna kɛ degré 35 de ye Bamako n'a lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 59 ye tile bɛ na bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18
o mana tɛmɛ ni sanga mugan ani wɔɔrɔ ye ni wagati boloda cogo ye ka di aw ma a kun ye aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn a ye aw sigi cogo ɲa Amadu El Konare bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan. Bibi na ma kunnafoni tan o ye kunfɛma ye walasa anw kanubagaw kana se ka kɛ kunfɛmaw ye aw min na ni jɛmukan in sigi ka se ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen d'u ma k'u to fo sigiyɔrɔ la. Amadu ne bɛ sira di ma. Tabarikala an bɛ foli di Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jɛkulu minnu bɛ yen denbayaw kɔnɔna la fan o fan minnu b'a la k'a lajɛ ko aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan ko kura tubabu b'a fɔ ko chaque jour est une chance an bamananw b'a fɔ ko don bɛɛ lajɛlen ye garisɛgɛ buna hadamaden bolo kuma dugu jɛ o jɛ maa ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka hadamaden kisi diɲɛnatigɛ fɛn caman ma bamanankan n'i y'a mɛn ko faden to fɛn dɔw bɛ yen n'o t'i ka kɛta ye n'i y'o kɛ an m'o jate faden to ye fɛn kelen min ma kisi o ma o ye baara ye n'i ka baara bɛnna soli ka wuli ma i bɛ soli ka wuli n'a bɛnna sufɛ baara yɛrɛ ma i b'a si ɲana o kama aw y'aw dan se sɔgɔmada in na don kibaru bakurubaw la an ka finitigilakaw ye bataki kɛ bataki mun na u y'a sɛmɛnciya k'a fɔ an ka finitigilakaw ye sebaya sɔrɔ jugu dɔw kan fɔ ka maa saba ɲɔgɔnna minɛ kunungo an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na minisiri ɲɛma Moktar Wane ale ye kɔɔri cuala waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛnɛ o kundoni baaraw kɛ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ n'an bɔra olu bɛɛ la an bɛ taa Senu sira kan pankoro jiginyɔrɔ kɛnɛ na kunungo fana juguyara ni kunnasiniw ye an yɛrɛ wulila ka sa kɛnɛ kan an ye kuma galama tɛngu maa dɔw la olu sɛbɛkɔrɔ furukulen don kosɛbɛ Meridi district Adama Sangare coa bɛ kosɛbɛ sɛbɛnfura ko ninnu na k'a fɔ papier mun bɛ n'u ye sanni kɛ k'a bɛɛ kɛra dɔw yɛrɛ fana kɛlen don ka jalakiba bi jamana yɛrɛ ka gouvernement k'a ko la k'a jira k'a fɔ ko jamana ka domaine musaka marayɔrɔ mun bɛ ko olu ka terrain ninnu bɛɛ lajɛlen musaka dɔw taara sara ye n'o ye ka permis d'occupation bɔ ka di u ma ko la an bɛ n'u ka dusumakasaya n'u ka hakilina dɔw lamɛn sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ misɛnman caman bɛɛ bila ninnu cɛma sisan ka Mali ani a kɔkana kibaruyaw o fɛsɛfɛsɛ aw ye Bɛlɛdugu Mande Wasolo maa bɛ k'u bɛ k'an filɛ nin waati na aw ni sɔgɔma y'aw danse. Yani an ka taa yɔrɔ jan an bɛ kibaruyaw dayɛlɛ ni k'a dɔn k'a fɔ chef d'état major général des armées ale ye bataki bɔ bataki min na a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko u bɛ Maliden ni diɲɛma ladɔnniya k'a fɔ ko kunungo tɛnɛn n'o bɛnna janvier kalo tile 18 ma nɛgɛ kaɲa 16 saga 50 ni o ye lazara seli waati ye ko Bamanji Seganama maa saba bɔɲanko ko kɔni ye wele bila olu ma kɔna ale kɔni kɛrɛfɛ dugu la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana bamɔ bolo yɔrɔ min kɔni bɛ yen ko a maa kelen o bɛ taa san 20 bɔɲanko la o ye funankɛni ale bɛ bɔ dugu min na o ye Kubi ye maa filanan o bɛ taa san 45 la ale fana bangena dugu min na o ye Ɲiminama ye maa sabanan ale bɛ taa i ka dɔ san 26 bɔɲanko la fana bangena dugu min na ko o ye Urɔfuna ye ko ni maa saba min filɛ nin ye ko ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye bagan marala ni kɔmɔnaw ye nka kɛwale min bɛ yen kɔmɔnaw ni bagan maralaw nka kɛwale min bɛ yen ni u siga kɛr'u la o la o ye jihadisiya wale de ni bamanciya kulew ni k'a dɔn k'a fɔ wale jugu mun yɛrɛ bɛ dankari buna hadamadenw ka ɲɛnamayaw la ko o kɔni siga kɛlen don o la ko kɔnɔ o kama k'u ye tɛgɛ da maa saba ninnu kan wele bila u ma i k'a dɔn ni ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw sigi sen kan wa ko ka maaw ladɔnniya k'a fɔ waati min na an ka finitigilakaw bɛna tɛgɛ da u kan k'u y'a sɔrɔ o dɔw kun y'a essayer ka boli bin boloda kuma moto min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko Aujun o kɔni ye u ka taamafɛn ye ni u minɛna o k'o to u bolo u y'u ka wusibaza kɛwale ye kuma maa filanan fana kun y'a essayer ko o bɛ boli ko an bɛ waati min na sisan ni maa saba kɔni bɛ u ka bolo kan min ye gendarmerie min bɛ yen u ka ɲininiw bɛɛ lajɛlen bɛna taa ka sɛgɛsɛgɛliw kan ko mana tigɛ da min na ni u nɔ bɛ ko la ni n'u nɔ tɛ ko la o dafaradaw olu ka se k'a dɔn an bɛ waati min na i ko sisan
bataille ko nasaratigɛ la fana min ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita ale ye commandant ye groupement territorial gendarmerie min filɛ kan na Bamako ko u n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana ye communiqué bɔ k'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka ɲɛsin Mali cɛmancɔrɔ faga ma ɲɛmaw ma ka ɲɛsin jamana cakɛda bolo bonda bolofaraw ma ni politiki jɛkulu ma ka taa se Bamako ni a lamini Mande Selenge Kati Gao fɔ ka taa se cakɛla fɛn o fɛn bɛɛ kan ni gendarme ni finitigilakaw ani kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma ka taa se Bamakokaw ni Laginɛkaw ma ka kɛ ni ko u ye wulikajɔ ni dɛmɛ ni cɛsiri min ta ka ɲɛsin i k'a dɔn Lansana Tamba Keita ale denkɛ n'o ye lieutenant de la garde nationale Tamba ale ni garde ɲuman Kulubali Keita olu ka furu hukumu kɔnɔ ko u bɛ bonyamasegin kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin maaw ma ye dɛmɛ d'u ma ko la yɔrɔjan ani yɔrɔ suru kɔɲɔ mun kɛra nin kalo tile 16 ka se a tile 17 ma n'an bɔra yen an bɛ don kibaruya bakuru wɛrɛw kɔnɔna la min ye an ka jamana minisiri ɲɛmaa ni o ye Moktar Wani ye ale ye k'a dɔ kunu tɛnɛ a bɛ fɔ min ma nansarakan na Assise nationale sur le coton 2021 n'o ye kɛnɛ belebeleba ye min sigilen don kɔɔri kunkan kɔrɔfɔw kan kɔɔri ko bɛ don bɛrɛ la cogo di mun ni majɛ jumɛnw b'a jɛ ka se k'o ɲɛfɔ ani ka wulikajɔ sabati o ko la o baaraw dayɛlɛla kunungo minisiri ɲɛmaa yɛrɛ ka ɲɛmaaya kɔnɔ baabu min bɛ ɲina ni kalaturulaw la o ye k'a fɔ kɔɔri yɛrɛ ka se Mali kɔɔri ka kɛ kɔɔri ye min bɛ lawoloma ka bɔ kɔɔri tɔw cɛ la wa ka kɛ kɔɔri ye min bɛ maliden nafa badabada o kɔni ye baabu ye kalaturulaw kan ɲinanta in hukumu ale yɛrɛ kɔnɔna la ko wulikajɔ kuraw bɛna don bɛrɛ la kɔɔri ko ka se ka kɛ sɛnɛkɛlaw ka nafafɛn ye cogoya min na i n'a fɔ Umaru Koyita ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na a baaraw kuncɛlen kɔfɛ. Ni sigafo ninnu fanba dɔw bɛna boli gɛlɛya minnu bɛ yen ni olu bɛ kɔɔri baara kɔnɔna na kɔɔri baarakɛlaw ka se ka sigi ka ɲɛfɔli ko o la ka hakililaw fɔ cogo min na o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ni o gɛlɛya dɔw yɛrɛ fanba ye kɔɔri baarakɛlaw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ n'u ye kɔɔri baara bila walima gɛlɛya minnu sɔrɔla angɛrɛkow la fo ka taa se banako min bɛ yen n'an b'a fɔ ma coronavirus o ye gɛlɛya min se kɔɔri baara ma ni sigafɔ ninnu bɛna kɛ sababu ye waati kunkurunin kɔnɔna na kɔɔri baarakɛlaw ka se k'u hakililaw di minnu bɛ se ka bila sen kan kɔɔri baara a bɛ se ka ɲɛ kabi san 2021 ka taa san 2022 la nin kɛnɛ in kan fɛn min kɔni minisiri min ɲɛsin bɛ sɛnɛko koɲɛw ma ale y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a y'a ɲini kɔɔri baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa kɔɔri baara a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na a y'a yira k'a fɔ fana fɛn min kɔni ale bɛ cakɛda min kunna o ka dɛmɛ kɔ tɛna tigɛ u la fiyewu ale tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min an ka fangabolo ɲɛmaa ye ni o ye Moktar Wani ale ye kuma ta ale y'a yira k'a fɔ ko kɔɔri baara jɔda ka bon kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔdaw la a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka maa 4 de balo Mali kɔnɔna na yan nka o bɛɛ n'a ta ko halisa ko gɛlɛyaw bɛ kɔɔri baara in na kɔɔri baarakɛlaw kan ka jɛ ka min wuli ɲɔgɔn fɛ ni sigafɔba in baaraw kɔnɔna na sigafɔ dɔw fana bɛ yen nɔ minnu bolodalen don don nataw la sɛmine tɛ ka yɔrɔba 4 min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a baaraw yɛrɛ bɛ kɛ k'a ta janvier kalo tile 25 ka taa bila tile 30 la. Umaru Koyita renouveau don kibaru kɔnɔna la ni an bɔra ye minisiriso min ɲɛsinnen don an ka lizinima kobaw ma ale fana tun ye bolodaliw kɛ k'a fɔ ko CECIM ni o ye chambre d'industrie consulaire de Mali ko olu kɔni fana ka kalafili na kɛ waasa faleni baaraw ka don kɔnɔna la baaraw fɔra cogo min na o kɛra tentɔ kunun min ye Bamako yɛrɛ mara gouvernorat la u ye fara ɲɔgɔn kan min ye section cɔ la min ye a section ba 3 min bɛ membre maa 1250 ale ni 6 olu kɔni cɔ sɛbɛnna a gafew kan na Amadu Jara ko kɛra cogo di an k'a la nɛgɛ kaɲɛ 8 Bamako gouvernorat la maa caman de bɔla walasa cogo min na ka sugo sen don ni kalata in na kalata yɛrɛ min bɛ tali kɛ jɛkulu kan n'a bɛ wele l'assemblée consulaire de la chambre de commerce et d'industrie du Mali min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ani bayɛlɛmalikɛlaw kan donda la a bɛ ye k'a fɔ ko sanuya walew olu bilalen bɛ sen kan kɔnɔna na o tɛgɛ minɛn 3 de sigilen bɛ n'a yɛrɛ b'olu wele ko urne effectivement a ko bɛɛ bɛ ka kɛ ka ɲɛ donc chambre yɛrɛ n'i y'a ta chambre kɔnɔna na an b'a fɔ ko section 3 de bɛ yen donc section commerce bɛ yen industrie bɛ yen ani service bon o fana kɔnɔna na tun tilali dɔ kɛlen don jagokɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ impôt synthétique sara n'a bɛ f'u ma communément ko forfait olu ka kɔlɔsi b'a dama u ka urne b'a dama u ka isoloir b'a dama ani jagokɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ impôt réel la olu fana ka fɛn bɛɛ b'a dama. mɔgɔ hakɛ min kan ka voter yan o ye mɔgɔ 1000 200
56 donc o ye mun kan ka voter min bɛ tali kɛ ni kalata yɛrɛ koɲɛ labɛnniw kan maa dɔ y'a yira k'a fɔ ko a labɛnni kɛcogo k'a ɲɛna kosɛbɛ nka dɔw fana y'a yira k'a fɔ k'o t'olu hakilina ye. fɛn mun man diya o ye lisi kelen chambre de commerce la parce que élection man ka kɛ lisi kelen a kan ka kɛ mɔgɔw bɛ na minnu b'a fɛ ka k'a ye o bɛ k'a ye mun mana gagner o bɛ gagner. Baara taabolo ka ɲi pour le moment depuis an nana an ɲɛ b'a la comme an ka commerce jama de ka ca donc an dɔɔnin b'o de la mais fɛn min ye service ni industrie bon an ɲɛ b'a la jamaba to o la. ni maa 88 minnu bɛna sigi jagokɛlaw ani bayɛlɛmakɛlaw tɔgɔ la olu fana bɛna ɲɛma sugandi o cɛ la min yɛrɛ bɛna kɛ jagokɛlaw ani bayɛlɛmalikɛlaw ka ɲɛma ye. tabarikala u ka wulikajɔw kɛ jagokɛlaw ka haminaw bɛ se ka maafa cogoya min na n'an bɔra yan an bɛ taa INSP la ni o ye Institut National de Santé Publique olu fana kun sɛbɛkɔrɔ dimilen don kunungo a ma sɔrɔla k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ olu fɛ ni o ye u ka musaka dɔw kan ka sara min bɛ wele dɔgɔtɔrɔkan la ko risurni o baaraw kɔni sɔrɔli gɛlɛyalen kosɛbɛ ani k'a dɔn k'a fɔ u ka cakɛla dɔw bɛ musaka dɔw fana ni olu ni musaka dɔw ka kan fana tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ n'o ye bɛnkan bɛ minnu ni u cɛ n'o ye contractuel ye o kama kunungo u ye nisɔngoya jɔ dɔ kɛ jɔ min yɛrɛ kɔni kuntala taara nɛgɛ ɲɛ 8 ka bila kanɲɛ 12 waati la mun yɛrɛ bɛ ko in yɛrɛ kɔnɔ tigitigi gɛlɛya ye jumɛn ye a don cogo n'a bɔ cogo bɛɛ lajɛlen ye jumɛn ye Maliki Jalo ale ye wulikajɔ sabati u ka maa ɲɛma secrétaire général ka se ka kuma d'a ma a ye min fɔ an ɲ'a ko k'an k'a lajɛ. An ka bi sitting kun ye mun ye donc an y'a fɔ ka tɛmɛ a mɛnna an ka structure ni a bɛ gɛlɛya dama dama kɔnɔ an ka lajɛli wariw n'a bɛ fɔ o ma ko ristournew papier dɔ de bɛ Mali dɔgɔtɔrɔw bolo dɔgɔtɔrɔsobaw ni ka fara a kun selen bɛ fɔ CSRF ninnu na sisan papier in bɛ min fɔ a b'a fɔ dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'u bɛ wari ladon donc 100 sara la 30 kan ka di baarakɛlaw ma ni k'u ladiya donc an kun fɛ yan nɔ gɛlɛya donna an ka baara taabolo la n'o ye wari réactif kun tɛ ka san service fɛ pour que baara bɛ se ka kɛ cogo min na ni structure bɛ wari sɔrɔ bon o gɛlɛya kun bɛ yen nɔ mais o kɔrɔ t'a jira fana ko baara kun jɔla complètement baara kun ma jɔ baara kun bɛ kan ka kɛ dɔɔni dɔɔni mais recette minnu bɛ yen o y'a jira n na ko recette n'u kun ma se ka baarakɛyɔrɔ problème bɛɛ ɲɛnabɔ ka se ka baarakɛlaw la motiver c'est-à-dire que k'u la comment on va dire voilà k'u motiver donc o sababuya kɛ an ye 2019 bɛɛ kɛ an ma ristourne sɔrɔ dernier trimestre 2018 fana an ma ristourne sɔrɔ maintenant an ye min fɔ o don na c'est-à-dire ala nana n'a ka na ye coronavirus test voyageur nana don anw fɛ yan na an ka structure kɔnɔna na an bɛ kalo 4 bɔ bi anw de bɛ kan ka o baara kɛ an bɛ kan ka recouvrement kɛ donc patient kelen kelen bɛ don yan nɔ anw fɛ INRSP la sinon Mali kɔnɔ i bɛ 7000 de sara pour que i bɛ se ka voyager ni anw bɛ certificat de test covid d'i ma maintenant o la a bɛ kalo 4 bɔ an bɛ nin baara la mais an ka lajɛli fana tɛ kan ka kɛ o la donc an bɛ min kɔni fɔ vraiment gouvernement k'an lamɛn dɔɔni baarakɛla minnu bɛ yan o bɛɛ bɛ risque de la et ce que je vais dire à l'opinion nationale et internationale gouvernement k'a dɔn fana dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yan tellement que u y'u yɛrɛ di dɔgɔtɔrɔ caman yɛrɛ bɛ yen u ye covid contracté ka tɛmɛ. ɲɛfɔliw tun ye nin ye Maliki Jalo ale ka kuma galama la dusumakasaya bunakun kan hali bi an bɛ taa jamana ye sariya tali min kɛ ka hakilinaw bɔ ka se ka so minnu bɛ yen n'u jɔlen don pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛw cogoya la maa 1000 so min ye hectare 1000 a n'a kunkanfɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ye so ni baara yɔrɔw jɔlen ye minnu tɛ sariya kɔnɔ o man kan ka jɔ ye jamana faamaw y'o hakilina bɔ nin waati nka jɔkun daminɛ la min ye lahaw ta subahana mansinw kɔni bilalen don ka taa so ninnu bɛɛ lajɛlen yaara ni k'u bɔn duguma a ko kɛlen don gɛlɛyaba ye kunungo an ka wulikajɔw senfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko réfugié minnu ni soma yɛrɛ ni jabala tɛ maa minnu dɔw la k'a sabu kɛ kɛlɛ y'u bɔ u jabala la Bamakɔ yan ka se yan olu kɔni kɛlen don k'u bisimila yɔrɔ dɔw la n'o ye réfugié jabala dɔ ye kɛnɛ in kan na olu tun bɛ maa min ka tɔgɔtɔlen minɛn kɔnɔ n'o ye madame Kaloga ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ
ko a ko kɔni u bɛɛ lajɛlen taara ci a kɛra maɲumako ye i n'a fɔ maaw y'a jateminɛ nka caman dusuma kasi ala a ko la hali bi n'a ka bi a ma sɔrɔla k'a fɔ k'ale don ka jalakiba ta ka bi fana jamana faga ɲɛmaa dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya mɛrɛ dɔw bɛ yen kɛrɛn Bamako mairie district Adama Sangare ale kɔni cogoya bɛ kuma ninnu na kosɛbɛ terrain ninnu papier minnu sanni kow la dɔw fana y'u ka jalaki bi domaine kan n'o ye jamana yɛrɛ ka gouvernement cogola bolofara dɔ ye dugukolo musaka ko la ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko u ye permis fɛn o fɛn bɔ yɔrɔ ninnu na ko o wariw sarala wa ko jamana yɛrɛ kun y'a laɲini waati dɔ la a kuma ka ca maa caman bɛ olu dusuma kasalen don u ye hakilina dɔw di an k'a lajɛ. An ka dusukan min a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na barisa an ye yɔrɔ in san jamana de bolo n'i ye yɔrɔ san mairie bolo mairie ye jamana ka représentant de donc il y a pas un effet sans cause an ye yɔrɔ san an ka nafolo la ka taa quittance sara mairie ba la ka permis ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ wa o nafolo bɛ taa jamana kɛsu de kɔnɔ donc o kɔnɔna la san an y'o papier min sɔrɔ o kɛra yamaruya y'an bolo an y'an ka nafolo fara ɲɔgɔn kan a bɛ san 5 bɔ ɲɔgɔn bɔ ka n'an ka yɔrɔw jɔ an n'an ka denbaw ka yɛlɛma kɔnɔ et suko ni dugujɛ cɛ ka bali ka na cun an kan k'u bɛna an ka yɔrɔw ci ka sɔrɔ an ma aviser préavis ma d'an ma foyi ma d'an ma an kɔni an b'o kɛ a kɛ de parce que an tilala k'a mɛn tuguni ko jamana kelen tilala ka nafolo de bɔ ka tila pour que ka jamana in ci tuguni o bɛ fɛn min y'anw bɛɛ lajɛlen dabali ban parce que an b'a miiri k'a fɔ jamana bɛ wari de ɲini ka jamana jɔ nka jamana tɛ wari ɲini ka jamana ci ni yɔrɔ lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ maaw y'u débrouiller ka so min jɔ yan a bɛ se 100 ni kɔw ma k'a jɔ k'a ban pewu u n'u ka denbayaw u fa kɔrɔ u ba kɔrɔ u denw ka yɛlɛma kɔnɔ n'u ye papier d'an ma u balolen don u tɔgɔ sɛbɛnnen don papier kan u b'a kalama u ma maga olu la u bɛ se ka na cogo di ka n'an ka yɔrɔw ci parce que y'a ye an ye yan sɔrɔ an y'a sɔrɔ Adama ka papier de b'an bolo Adama Sangare ka papier de b'an bolo o papier kelen min b'an bolo an sigilen don dɔ la an ɲɛ b'a la télé la ministre yɛrɛ de bɔ la Radio Mali a b'u ka archive la u k'a bɔ k'a lajɛ ka dossier yira k'a fɔ ko wari tɛ Mali kɛsu kɔnɔ donc ni mɔgɔ min bɛ taa ka permis sara an ka taa permis sara u k'a vérifier k'a lajɛ u y'o kɛ Mali la an bɛɛ y'a ye k'a yira an tɛ mɔgɔ si tɛ yan nɔ k'i bɛ yɔrɔ san mɔgɔ si tɛ yan k'i bɛ yɔrɔ san k'a fɔ i ma taa papier yira mairie la fɔlɔ k'a lajɛ n'a ka ɲi n'a ma ɲi an bɛɛ taara yira u ko ma an ka permis bɔ an ye permis bɔ u y'a ye k'a fɔ permis yɛrɛ bɔta cayara kɔsa in na u ye permis sarali jɔ k'an k'a jɔ fɔlɔ k'an ka permis jɔ sarali jɔ bon an y'a ye yɔrɔ bɛ yɔrɔw la ko min bɛ gidɔrɔnda la u b'o di faamaw ma. a y'a lajɛ réfugiés bɛ yan jamana dɔ de cira région dɔ de cira région jiginna ka na olu bila an kɔrɔ yan an bɛ k'olu makoto n'a fɔra k'e bɛ ka na mɔgɔ wɛrɛw ka so ci maliyɛndenw ka so ci anw tɛ dunan ye total c'est la dictature totale. Pourquoi n'i bɛ yɔrɔ ci sariya jamana de b'an ka jamana kɔnɔ olu ye ka mun kɛ an ka ca ni o ye mais porteur d'uniforme min bɛ yen anw denw n'an dɔgɔninw n'anw faw de don minnu bɛ yen bi mais normalement ni yɔrɔ kan ka ci a kan ka ci ni décision de justice de ye an ka tribunal bɛ yan an dalen don an ka tribunal la an dalen don an ka fɛn bɛɛ la an dalen don an ka fanga la mais mun balila an na ko président ye décision administrative ta ko ka 1660 hectares ci Bandaw 1660 mais Adama ma foyi kɛ parce que papier dira Adama ye papier de di ye wari minnu fɛn na mɔgɔw y'u ka permis d'occuper sara dɔw y'u ka permis d'occuper sara état y'a o fɛn encaissé état bɛ k'o kɛ ka fonctionnaire sara donc o wari mun n'aw ma ban o la o wari donna domaine état ka kɛsu de kɔnɔ donc bi anw bɛ mun ɲini jamana fɛ kalo 18 kɛla minnu sigilen filɛ an kunna n'a fɔra ko transition u k'u kɔfilɛ ka électroviseur lajɛ Mali dan tɛ olu ye Mali tɛna da u fana ma ne ka kuma laban ye mun ye ne b'a ɲini ne dalen don an ka sariyasun na je veux que la justice soit rendue au nom du peuple malien pas au nom d'un individu pas au nom d'un président mais je veux que la justice soit rendue quand anw bila an ka hakɛ kɔnɔ tabarakala min ye maa minnu bɛ yen n'olu fana ka yɔrɔw cira olu dɔw ka hakilina ye nin ko kɔnɔ nka an ka ɲininiw kɔnɔ maa caman y'a jira ko yanni i ka jigin i benyɔrɔ la ko a ka kan i ka jigin i taliyɔrɔ la ko maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye sɛbɛnfuraw bɔ nin yɔrɔ kofɔtaw la ko u bɛɛ lajɛlen b'a kalamu k'a fɔ nin yɔrɔ nin ye jamana ka yɔrɔ labilalen ye pankuru jigin kɛnɛ kan na k'a man kan ka feere maa si kelen ma
sigiyɔrɔ ko la ko nka caman y'u ɲɛ tugu ka sɛbɛnw bɔ ni k'a di maaw ma ka a feere u ma ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ka wariw minɛ ka bila u kun k'a kun kɛlen don jagokun yɛrɛ ye dɔw bolo tɛrɛ fiyɛ lajɛ ten ka taa u k'a kan k'a sɔrɔ u b'a dɔn a ko bɛ cogo min na ko kɔni gɛlɛyalen don maa minnu bɛ yen nin nɛnɛ in na n'u ka sow cira kɔlɔbɔ fanga ka bon i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na min ye u dɔw bɛ k'u kɔni débrouiller ka minɛnw cɛ dɔɔni ka bɔ wa k'an bɛ dugawu kɛ kow ka basigi jamana ka sariya jɔsenw fana ka labato kosɛbɛ ko in kɔnɔ sanga 43 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Aruna Jara Kati préfet ale ka jateminɛ la an bɛ Kati cercle Manko ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na Fata Tumota an bɛ kibaruya ta ko filanan bila yan n'o tɛ segi tɔ ni falen don hali bi. Ko fɔlɔ bɛ datugu yan yɔrɔ la yan'an ka don